walasa ka kunnafoni sɔrɔ walasa ka u yɛrɛ ɲɛnajɛ ani hali ka baro kɛ ni maa wɛrɛw ye maliden caman bɛ yen olu bɛ o bɛɛ kɛ bɔlɔlɔ sira o de sanfɛ nka i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ kana a kasarantan tɛ tuma dɔw la i n'a fɔ Ayisata Kulibali n'ale ye sifinnaka ye n'ale yɛrɛ bɛ bɔlɔlɔw kan ale bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna cogoya min na an k'a lamɛn. Ne kɔni bolo mɔgɔw bɛ se ka gɛlɛyaba de sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u t'a dɔn a bɛ manifester togo min na u t'a dɔn u kan ka gérer togo min na an yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan nɔ TikTok sanfɛ il y a des mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen u t'a dɔn a bɛ manipuler togo min na raison pour laquelle u ka vidéo bɛ futigɛ vidéo dun filɛ n'a ye futigɛ mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ se ka enregistrer mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a garder un beau jour u bɛ vidéo in labɔ tuguni. Walasa ka nin kɔlɔlɔ ninnu kɛlɛ minnu bɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ Mali minisiriso min ɲɛsinnen don kunnafoni koɲɛw ma ani kunnafoni di ma ale ni a ka baara yɔrɔw nin ye a san filanan ye olu bɛ kɛnɛ sigi kɛnɛ min kɔni ale taabolo tɛ dɔwɛrɛ ye bɔlɔlɔkanna maaw bɛ se ka taa u kan cogo min na ka sɔrɔ kasaraba ma u sɔrɔ Mohamed Ali Ture n'ale bɛ baara kɛ AMRTP la an ka ale lamɛn ni kɛnɛ ninnu u sigi kun kan. Ni donnement ninnu dala organisé pour que la population sensibiliser ka jeunesse formée pour que ka cybersécurité affronter cogo min na donc il y a deuxième édition salon an ye première édition kɛ an ye 50 jeunes formés la bon ɲinan an bɛ fɛ ka 100 jeunes de former kalanbaliya barika bonya kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira kan donc c'est pour que an bɛ ka jeunes ninnu former jeunes ninnu fana bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka lakana kɛ bɔlɔlɔ sira kan cogo min na ani u bɛ mɔgɔw sensibiliser. Cakɛda wɛrɛ minnu sen donnen nin baara kɔni o ɲɛnamayali la o de ye cakɛda min ɲɛsinnen don an yɛrɛ kɔni an ka kunnafoniw an kelenna kunnafoni olu bɛ se ka makaran cogo min na maa wɛrɛ kana se ka olu ta ka baara kɛ n'a ye fo ka taa se tiɲɛni ma. Dr Hamidou Togo ale bɛ baara kɛ ni cakɛyɔrɔ kofɔlen in na an ka ale lamɛn kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka sɔrɔ o la ani ɲangini minnu bɛ a la. Ok, donc au wele français la violation des données personnelles ɲangini an fɛ yen fɛn caman de bɛ yen ɲangini fɔlɔ o ye n'i ye données min traité n'o ma kɔlɔlɔ s'a tigi ma i bɛ avertissement bɛ kɛ ou bien mise en demeure o bɛ wele comment on appelle sanction administrative averti i bɛ se ka averti i bɛ se ka mise en demeure kɛ ou bien on fait l'injonction pour que i ko baara in jɔ donc o ye sanction administrative ye n'o tɛmɛna il y a les sanctions pécuniaires wari sara bɛ yen donc n'i ye mɔgɔw ka données fɛngɛ wari sara b'a la o fana bɛ an ka sanction ninnu kɔnɔ wari sara a bɛ taa 5 millions a bɛ daminɛ 5 millions ka taa fo 20 millions na n'i y'o kɛ donc malien lambda la a ji ka timi dɔɔni mais a bɛ daminɛ 5 millions fo ka se 20 millions na o ye anw autorité yɔrɔ la maintenant n'i bɔra autorité la ni o violation ye kɔlɔlɔ wɛrɛ sera fɛngɛ min ma donc an ka bara armée o ye pôle national de lutte contre la cybersécurité n'an tilara côté administratif la an bɛ dossier di pôle mɔgɔw ma parce que an ye service administratif ye kaso t'anw fɛ yen an tɛ se ka mɔgɔ datugu ni fɛn ninnu ni datugu ni fɛn ninnu b'a la wari sara ni fɛn ninnu o bɛ k'anw fɛ yen maintenant s'il y a réparation ni comme on appelle préjudice ni réparation ou bien ni kaso taga ni fɛn ninnu bɛ an bɛ dossier di pôle national mɔgɔw ma olu de b'o baara kɛ donc anw fila de bɛ fɛngɛ kɛ. O la sani a ka se ɲangini yɔrɔw ma sa kunnafonidilaw yɛrɛ n'olu bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ fɛɛrɛ wɛrɛ b'o olu bolo maaw bɛ se ka mun fara u boloda kan i n'a fɔ Tijani Bamajo ale bɛ o ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na an k'a lamɛn. Ka fara fɛn kan il faut vraiment armer ka mot de passe ɲɛnama don ka ɲɛ pour que mɔgɔ tɛ se ka i ka compte pirater o tɛmɛnen fana kɔfɛ bɔlɔbɔlɔ ye fɛn dɔ ye bɛɛ ye ɲɔgɔn sira don donc il faut savoir communiquer e ni jɔn bɛ kuma na a tigi ni ka dɔn filɛ ni i ka mot de passe di a tigi ma fana. Nin tile duuru baara kɔni a kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka malidenw kunnafoniya halisa cogo min na bɔlɔlɔkanna u bɛ se ka taa a sanfɛ ka sɔrɔ u ma kɔlɔlɔ sɔrɔ ani maa minnu yɛrɛ ka ca bɛnnen don maaw ka hakɛw olu sabatili ma bɔlɔlɔsiraw sanfɛ olu bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ani ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mohamed Danjoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.